Mau, aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan Kanta Media ale jasiraw kan. An bɛ foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw minnu ye maakɔrɔw ye, a ye abonné Facebook, YouTube ani TikTok yɛrɛ sanfɛ. Yanni an ka don kibaru kɔnɔna na, an bɛ foli lase an dɛmɛbagaw ma. Agence Dunuya, o min ma ɲɛmaa ye Alhaji Amadu Mayiga ye. O ko hiji baaraw daminɛna san 2025. Minnu b'a fɛ ka taa hiji la, k'a wuli a ka se olu jabala la, u filɛ nin hippodrome na, Station Soumayaf, ale yɛrɛ jabala la. Agence Koba Voyage, o min ma ɲɛmaa ye Alhaji Mamani Tarawele, k'olu ka hiji san 2025 a tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna, k'a wuli a ka taa tɔgɔw sɛbɛn Agence Koba la. O cogo kelen na, Agence STV Voyage, min ma ɲɛmaa ye Alhaji Lamine Tarawele ni u jabala bɛnnen filɛ Kalabankura 30 mètres la, k'olu kelen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn aw ye, umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in kɔnɔna na. Umura in, a taa ni ka segin musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔnko don. K'aw minnu y'a kanu k'a fɔ a bɛ taa umura kɛ décembre kalo in na, a ye wuli a ka STV Voyage jabala sɛgɛrɛ Kalabankura 30 mètres fiye da la. Sirifukɛ ka fura, Panacée d'Afrique, nin ye fura ye fura min ni a nafaw ka bon kosɛbɛ farikolo yɛrɛ ma. Kɔnɔna banaw, fasaw, nin bɛɛ lajɛlen fura a bɛ sɔrɔ Panacée la. Panacée ma ɲɛmaa, o ye Mohamed Fati Haidara ye, a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye Bamakɔ kura ma. Aw minnu mago bɛ Panacée la Mali kɔnɔna na, radio Kayira, ale ka radio so bɛ Mali fan o fan n'a sera yen, a bɛ Panacée sɔrɔ yen. O tɛmɛnen kɔfɛ an fɛ Bamakɔ yan, Kalabankura, radio Nuru FM, a bɛ fura ninnu sɔrɔ yen. Kalanyɔrɔ dayɛlɛn bɛ Yirimajɔ Zerni na, kalanyɔrɔ min n'an k'a ma École Kalifa, u ko tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ sen na olu fɛ yen. École Kalifa Franco-Arabe, denmansaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la. École Kalifa Franco-Arabe a haminani aw denw ladonko ɲuman ye. Hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année. Tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na. Franco-Arabe Kalifa k'a b'a da denmansa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye. O hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la. Hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, kolo kɔnɔnaw hali dalalaw. Franco-Arabe Kalifa a haminani denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la. ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten coye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma, ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Kalifa kan. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88. École Kalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman. An bɛ don kunnafoniw kɔnɔna na. Kunnafoni an b'a daminɛ Mali madrasa karamɔgɔw olu ka faraɲɔgɔnkan tɔnba kunungo o ye lajɛrɛba kɛ, lajɛrɛ min n'a kɛra u jabala la an fɛ Bamakɔ Lafiyabugu. Lajɛrɛ bolila fɛn min kan o de ye k'a fɔ o Conseil islamique ale ka kɔnkɛrɛba min ni a bɛna kɛ sibiridon ani karidon. Mali madrasa karamɔgɔw k'olu b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye a la. O ye maa min suganti o y'u ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye an karamɔgɔ Mustafa Tarawele. Mustafa Tarawele o y'ale de suganti ni k'a kɛ o ka cɛbɔ ye, k'a sɔrɔ min ye o Conseil islamique a bɛ a kɔnɔ a bɛ wagatinin bɔ. Sirala min sɔrɔ ka bɔ nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan olu filɛ nin ye. O Conseil islamique ye tɔn de ye, tɔn min ni ale bɛ silamɛ tɔn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Donc gouvernement b'ale de reconnu i n'a fɔ ale de bɛ komi intermédiaire, o kɔrɔ ale de ye wasita ye gouvernement ni silamɛ tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. O de kama tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ale kɔnɔ. Tɔn min b'a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi tɔn 90 dɔɔnin de don. Bon anw tɛ kɔfɛmɔgɔ ye a la depuis a sigira fo bi alhamdulillah a congrès fɛn o fɛn kɛra an bɛ participer a bɛɛ lajɛlen na. Donc u b'a fɔ ko tɔn min ma ko type national anw y'olu ye. An ka tɔnba don k'a daminɛ Kayi fo Kidal an b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ.
wa an ye tɔn min ye an ye officiel de officiel kɔrɔ ye di tɔn min n'u reconnaît no journal officiel la an b'o tɔn na donc an tɛ k'a fɔ dɔrɔn ko papier b'an bolo mɔgɔw ka fɛn tɛ o tɛ tɔnba don donc o la n'o o sabatira an ka candidature donni ye wajibi ye an kan an balimakɛ bɔra kun dɔ fɔ a la i y'a fɔ an ye karamɔgɔw de ye n'i ko fana ko diinɛ i ko karamɔgɔw de ye ni diinɛ tɛ se ka taa kalan kɔ anw dun ka baara y'o de ye ani lamɔ ani lamarali ka hadamaden farikolo labɛn ka ɲɛ hakili la farikolo la fɛn bɛɛ lajɛlen na moralement spirituellement anw de ka baara ye o ye o kɔni n'anw ka baara kɛra o ye o la tɔn min bɛ o bɛɛ lajɛlen représenter ni mɔgɔ kan ka o tɔn ɲini anw de kan k'o ɲini wa anw de n'u ka kan fana o de kama an k'an m'an sen don a baara la an bɛ taa an yɛrɛ ye ɲina san tɔw la an farala mɔgɔ caman kan ka baaraw kɛ mais ɲina an yɛrɛ bɛ taa an yɛrɛ ye kumana a ka dɔn k'a fɔ ko tɔn min don kɛrɛfɛ tɔn tɛ wa tɔn min don tɔnba fana don o de ye an bila a baara la o tumana ni ne ka tɔndenw ko u bɛ ne de kɛ o fana cɛbɔ ye o tumana ne fana man ka ban o ma o kama n y'a accepté an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ Ala k'an bɛ sɔrɔ alhamdulillah ni Ala ye ɲɛmɔgɔya nɔgɔya ne ye fɛn fɔlɔ min ye ne don wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o fɛrɛ ka silamɛ bɛɛ lajɛlen to Ala ka n'o de ye an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni kuranɛ ye n'o ye Rasul sallallahu alaihi wasallam Ala subhanahu wa taala ye kitabu min di ale ma silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka baara kɛ ni o ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye an ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que Alakira yɛrɛ nanen sallallahu alaihi wasallam Maka a bɔlen Maka ka na Madina a ye baara fɔlɔ min kɛ o de ye ka se ka bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye bon kuranɛ fana b'o de fɔ an ye innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum mumini bɛɛ lajɛlen ye balima ye n'i ye ni arabukan ta k'a lajɛ kasuru de bɛ yan nɔ donc nin b'a yira k'a fɔ Ala ye silamɛya balimaya Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ni jumɛn ye a kɛrɛnkɛrɛn ni balimaya kɛrɛnkɛrɛn ni jumɛn ye a y'a kɛrɛnkɛrɛn ni muminiya de donc o b'a yira k'a fɔ muminiya de fanga ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan parce que ni balima bɛ se ka kɛ kelen ye a tɛ diinɛ kelen na mais ni silamɛya nana ka ban a bɛɛ kɛra kelen ye donc an ka baara fɔlɔ bɛna kɛ min o de ye ka silamɛ bɛɛ lajɛlen don da kelen fɛ ka bɛɛ bɔ da kelen fɛ an seko damayira la fɛɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye silamɛw ka bɛn o bɛ kɛ ni sira jumɛn ye o de ye ka bɛɛ kɛ kelen ye wolomali tɛ yen silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen an ko k'an bɛ baara kɛ ni kuran de donc ni bɛɛ bɛ baara kɛ ni kuran ye ani kira ka kumakan sanuma minnu bɛ yen silamɛya ye histoire de ye ka na silamɛya man ka dɛsɛ k'o kɛ o parce que Rasul sallallahu alaihi wasallam a ye bɛn daminɛ Maka ka na n'a ye Madina a selen Madina a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ye ansɔriw ni muhajirinaw a y'olu fara ɲɔgɔn kan olu kɛ balimaw ye fo dɔw y'a ɲini k'u b'u musow furu sa k'a di dɔw ma tellement que silamɛya nana ni bɛn ye donc o tuma na o tɛ fɛn gɛlɛnba ye silamɛya kɔnɔna la n'i ye silamɛya histoire ta k'a lajɛ dɔrɔn silamɛya ka mara ka nɔgɔn kojugu o bɛ kɛ ni fɛn fɔlɔ jumɛn fana ye o ye tilennenya de adama e yɛrɛ min bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ e ka kɛ mɔgɔ tilennen fɔlɔ transparence kana i ka ko kɔnɔna la fisamantiya man ka kɛ dɔw la ka dɔw to yen n'i y'o kɛ Rasul sallallahu alaihi wasallam a ko an tɛ se ka mɔgɔw wasa n'an ka nafolo ni fɛn wɛrɛw ye mais an bɛ se ka mɔgɔw wasa ni jumɛn ye o ye i bɛ bɛɛ minɛ ni min kɛ kelen ye k'i nisɔndiya bɛɛ kɔrɔ bɛɛ b'a fɔ ko karisa de ka di ne ye ne de ka di karisa ye donc Rasul sela k'o min kɛ ka se ka Khazraju ni Awusu fara ɲɔgɔn kan n'a tila Mali silamɛya tɛ ka gɛlɛya ma se o niveau la dɛ donc o tuma na silamɛya ka mara ka nɔgɔn kojugu n'an seginna an ka histoire ma quoi donc o la n'an ye baara kɛ ni kuran ye ani sunna ye
Kachala anga laini mi ni islamo ka do dagelen fe ka bo dagelen fe o famba be ke ko ngere kanga ke ni ala subhanahu wa ta'ala no anyi dati min dira no mabuyi kanga be sibiri natama ani dimanche les 9 ani les 10 au conseil koni conférence de presse min ke ka information de moma oyoyi samedi le 9 ani dimanche le 10 donc au clé fla donc baran bela jilen kanga ke o konnala ala kambe so alhamdulillah ngali jarahin nié a chien folo e nega ke cheboy au conseil président non fait o kera kada kum nganyo kuma fo katen bon iye anga karamo flamme fo no e Mahmoud Diko ani Shérif Ousmane Marana Haidara sabana fana tume no e chami ala ka hinala donc olu de au conseil président ke caché bima o gela foi konte lere nuni yokonche o kodo de vene ni ko yokonche ay o gela ti personnellement quoi ok voilà donc anyu wa candidature anye abela jilin soutenir faut qu'on a ces bima donc ko bena wakati do candidat anye information de mais au conseil de se ka o définir ka fo parce que candidature kanga to mercredi nata nala sunama 18h ko fait ça ni mo hakemunu sola akilla olire de se ko hakya fo ça no ato be rimerudi ala kambe so alhamdulillah ajara ko sibe mbora ga fo sanno kam manda o de ye anga to inte tondeni anga to e mali fambe o tebeno go fa ani tongoro be barake nyon fe anya fo sa ngande la ka ton chaman de me au conseil ko ina o zia yere funa gra cheboy o anyi anga candidature funa nyefu funa yi o ko nimbe bolni Allah subhanahu wa ta'ala ka latiyawi anti daleno ala de kan o ko fe amanti da anga partenaire to ko nala no gani alhamdulillah amori ni Allah subhanahu wa ta'ala fi donc ka ko ansigale no ayere la ante siga ayere la parce que ante tondeni monsieur ka fo tonté mimi ka nyini pi minga bungati me anwa tonka ne to tondo anga candidature a talino a fampe talen fambe ka il faut kidal avec moi pour jeni mi o de ka journal sufu ka wole mando aka barani mauna parce que na ya wole wakati alhamdulillah abina kana nga wele jabi wa abanga barake ina fa kanga ke kechuna utmula me fulu fol awla ani awbora arajoni telemunu fana na kasi amaya o nyamoga so ambu fana fu siame idun bata afi inu tugu nyuma yame aw fana bina barayro dori tokola muna ambu barayro mo fana fu o temene ko fe me fulla singa biro mo bela jelema ani nga tonde bela jele ani anje nyon bela jele mali fambe otmana ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili barayin ala ka sigi herela a wuli herela akonya mo abe munumbulo ka ke ladiruye ka barake ni clinier o fanga jugu folo o clinier baliadi otmana ambe fe ministry ye appel min ke no re ka fo ambega do dakelen fe ka bo dakelen fe ambe fe sin fana taka ke o ketuwe manganga na bala fo kana bala min mana ke ambela jilenga jenoyi albi ka sangani au conseil islamique la halawye min yan karamo ka bokar yakub dukure ale rebe au conseil islamique konnana aye la seke funangel nakaw olu ka joro la ninga nyesi au conseil islamique ma famna bon mi yaun tay bon no e genoué tiens de do bara chamankela jeune leaderu chamambe munun tawi mais benika domaine no beba ka barala mais on yi joro bafa au conseil kula o te kono dimi o nyadimi mais mo fana be ko yin ngali minke ujodo jeune fana
muna aw tɔgɔ tɛ ka mɛn o koɲɛw la bon anw ta in tɛ dɔwɛrɛ ye o a ka gɛlɛn anw ka bila an ka mɔgɔkɔrɔbaw ɲɛ i ye n faamu o ye ladabu ye hali n'aw y'an tɔgɔ ye ko la i b'a sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw alhamdulillah an y'u ka bilasirali n'u ka jɛ sɔrɔ ɔ n'a nana ye k'a fɔ a tɛ ɲa de fo a ka kɛ anw ka sira ye sinon a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye diinɛ ma a bɛ se ka kɛ degun ye diinɛ ma i bɛ se ko dɔ la i bɛ n'i yɛrɛ kumaniya i tɛ diinɛ dɛmɛ n'a ye n'o wajibiyala mɔgɔw de bɛ se ka o yira ayiwa mɔgɔkɔrɔbaw fana ka bilasirali kɔnɔna la mais an bɛ se ka mun kɛ ni ka bila silamɛw ka service ani mɔgɔkɔrɔbaw ka ayiwa bilasirali hukumu o kɔni k'an yɛrɛ koro ka bɛn o ma an ta y'o de i y'a faamu c'est vrai mɔgɔw bɛ k'a ye bi o koɲɛ in bɛ yen mɔgɔw bɛ ka besoin ye k'a fɔ bi sababu yɛrɛ kan ka wuli ten sa ka ko dɔ yira parce que mɔgɔw bɛ se u ɲɛfɛ mɔgɔ minnu n'a ka kan minnu y'a waleyaw yira u ka hakililaw an'u ka baaraw la o conseil kɔnɔna la ani kɛnɛmana la mais a ko in bɛ laban Ala ta la ani silamɛw y'a laɲini a ka kɛ cogo min ko in ye silamɛw ta de ye mɔgɔ ta tɛ o mɔgɔ dɔw de bɛ fɛ ka ko in yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ ko ye tɔn ko ye taabolo ko ye non silamɛw ta don fo silamɛw k'o dɔn ni silamɛw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ a bɛ ɲa ni sira min ye silamɛw b'o sira an bɛ taa n'o sira de wala i y'a faamu donc a b'o cogo de la anw ye min préféré nin waati in na n'i y'a ye a tɛ k'an tɔgɔ mɛn a la o de ye an ka baara kɛ fɔlɔ ko in kana tiɲɛ ko in bɛ ɲa ni hakilila fɛn fɛn ye duguma anw b'o baara kɛ o de y'a to a tɛ k'an tɔgɔ mɛn sinon a daminɛ a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko u sigilen don n'a ye Cheikh Abdou ou bien Abubakar ou bien Bayisa n'a ɲɔgɔnw ani mɔgɔ wɛrɛw a ka ca quoi mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mais munna an bɛ nin cogo la ka sababuya kɛ ko in bɛ ka taa cogo min bɛɛ ɲɛ b'a la Ala k'an kisi a ma ko in bɛ ka taa ni n'an m'an cogo dɔn ni tension wulili ye ni silamɛya yɛrɛ n'an m'an cogo dɔn silamɛya lafuli ye parce que Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a tɛ wuli o wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum a kana sɔn ka ɲɔgɔn sama Ala de bɛ k'a fɔ silamɛw mu'minu ye n'a ye ɲɔgɔn sama k'a résultat ye jumɛn ye fatafshalu a bɛ échec kɛ donc bɛɛ ɲɛ bɛ o la bi Ala dun y'o résultat fana fɔ o ye jumɛn ye o ye échec de ye wa aw nɛgɛ min bɛ mɔgɔw la n'aw tɔgɔ duman bɛ a bɛɛ bɛ taa donc ni ko bɛ o minɛn kɔnɔ a ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la ko sabatilen ka se ka kɛ o la i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ɲugun a la mɔgɔ caman b'i sen bɔ a la mais o de fana b'a ko tɔ tiɲɛ hali n'i y'a ye bi anw b'a kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw ta bɛ faamu olu ni ko nana cogo dɔ la olu ka den kɛrɛfɛ n'a gɛlɛyala mɔgɔw bɛ tila ka ɲɛsin olu de ma mais denmisɛnw kan ka jihadu de kɛ f'a ka ɲa de f'an ka bɔ cogoya désordre kɔnɔ ka na ordre de kɔnɔ anw ka hakilila de ye nin o de y'a to an m'an seko damayira kɛ fo ka taa an dɛsɛ n'an dɛsɛra o tɔ bɛ Ala bolo an se mun ma donc an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ yarabi mɔgɔ ko tɛ ko in ye maa maa de ko Ala de b'a dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan ko de bɛ se ka silamɛya kɔrɔtan min b'a ɲɛfɛ bi n'i y'a sɔrɔ o de don Sherif Usman Magan Hayidara ou bien n'ale tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ de fana don mɔgɔkɔrɔba ko fana t'a la hali ni denmisɛn don n'Ala de b'o dɔn o tigi an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ a ta de y'a ka diinɛ ye wa layidu de diinɛ in a b'a kɔrɔtan wa a b'a nɔrɔ dafa hali n'o ma diya mushriku ni kafiriw ye donc an b'o to Ala bolo Ala ka silamɛw dɛmɛ ka silamɛya kɔrɔtan ka maaw bila silamɛw ɲɛfɛ maa minnu bɛna silamɛw kɛ kelen ye maa minnu bɛna baara kɛ ka silamɛya ka honneur segin a ma n'o ye silamɛya ka bonya ye ka tila ka baara kɛ ka silamɛw ka kelenya sabati ni n ko ka silamɛw ka honneur segin a ma n ka kuma ɲɛsin tɛ mɔgɔ ma dɛ mais bɛɛ kɔni b'a dɔn bi k'a fɔ bi silamɛya ka bonya caman bɔra a kan o tɛ bi ko ye o ye depuis san caman ko de ye a ma daminɛ nin waatiw la o depuis waati jan donc jɔnni bɛ se ka na o bonya ninnu sigi l'honneur de l'islam des musulmans et l'unité des musulmans silamɛya ka honneur ka segin a ma Mali kɔnɔ ka instaurer Mali kɔnɔ parce que Afrique de l'Ouest bɛɛ fitinɛ yelen silamɛya ko la o kun ye Mali de ye wa u bɛɛ haminen don bi ni silamɛya taabolo ye silamɛya jiginna Mali kɔnɔ cogo min ani silamɛw ka lahaliya Mali kɔnɔ a bɛɛ tɔɔrɔlen don a bɛɛ hamina n'a ye donc o honneur n'o bonya nin a n'o yelen de ka se k'o sabati Mali kɔnɔ tɔw ka tugu o kɔ hali bi jɔnni bɛna se k'o kɛ o tɛ se ka kɛ fo maa ka sɔrɔ min bɛ se ka silamɛw ka kelenya sabati o fana kelenya sabatitɔ maa ma k'e ka baara ye taaboloko kɛlɛ ye diinɛ kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ka gɛlɛn ka kelenya sabati fo ka kɛ maaw de ye minnu bɛ camancɛ la le juste milieu al-wasatiya minnu u tɛ taabolo dɛmɛ kɛ diinɛ kɔnɔ mais u bɛ tiɲɛ de ɲini n'u y'a sɔrɔ sira kan u b'a labaara u dɔnnen don tiɲɛ in kuma man ca o mais n'i ye tiɲɛ fɔ de a bɛ se ka mɔgɔw tɔɔrɔ mais a kuma man ca dɛ i ye n faamu donc il faut que o de ka segin ka na pour que
aywa complot min tracera Mali silamɛya kama parce que n'i y'a ye mɔgɔw b'a ye ka bi tɔn caman bɛ ka wolo Mali kɔnɔ tɔn dɔw bɛ yen u bɛ kuma fasugu bɛɛ fɔ. Faraɲɔgɔnkan jɛkulu bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan faraɲɔgɔnkan jɛkulu min n'an k'a ma coalition a ka taa n'a ye coalition a ka taa n'a ye maa ɲɛma ye an karamɔgɔ Mamadu Jaye ka sanga n'u ka kalo sibiri laban lajɛw ye sibiri tɛmɛnen o ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ min n'a kɛra u jabala la Mayɛnbugukaw fɛ lajɛrɛ ye tali kɛ fɛn min kan o de ye dɛmɛ ni dɛmɛ ka ɲɛsin kalandenw ani kalanden somɔgɔw ma o ye kalankɛminɛw ka taga di kalandenw ma u yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ ani minnu bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ nin kalankɛminɛ in na sɛrila min sɔrɔ ka bɔ a don a ma ɲɛma ale yɔrɔ olu filɛ nin ye. Ne tɔgɔ Mamadu Ja coalition min tɔgɔ ye a ka taa n'a ye o tɔn ɲɛma ye ne secrétaire général. Bon déjà bi tun ye an ka kalosa tɔnsigi ye laadala kalo o kalo samedi fɔlɔ an bɛ an ka tɔnsigi kɛ ni an ka présidentw tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen an minnu farala ɲɔgɔn kan ka coalition sigi donc komi aw b'a dɔn école bɛ ta lundi le 4 donc an ni an dɛmɛbagaw dɛmɛjɛkulu minnu bɛ an na partenaires an ye école minɛn dɔw sɔrɔ donc laadala an bɛ deli k'a kɛ san tɔw la donc ɲina an y'a ala y'a nɔgɔya an ye an ye an ka tɔn min sigilen don Marakakungo an y'o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka écoleden saki ni kayiw ni écoleden minɛnmisɛnninw di olu ma dɔɔni min tora kɔfɛ an y'o tila an yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ an ka parce que tɔnba dɔw y'u dama kasi an ye ko an ka hakili to u ka tɔnden dɔw la donc an y'o fana tila tɔn kɔnɔna la donc nin bɛɛ ye dɔrɔn dɛmɛ dɔ école ta hukumu kɔnɔna la k'a lase an yɛrɛ ka denmisɛnninw ma parce que denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigiw ye donc an bɛ maliden kura ko min na mali kura jɔli sira kan donc f'an ka hakili to denmisɛnninw na donc hakilina in ye o de ye. Bon coalition in don nataw la an kɔni bɛ an ka bureau sigiw la ka continuer coalition bɛ se ka yɛrɛkɛ ka walankata ka Mali fan bɛɛ lasɔrɔ cogo min na donc an bɛ bureau sigi la Sikaso Kiɲa ka na se San ma et puis Kucala bureau sigira déjà Sebekɔrɔ bureau sigira donc an bɛ o la en même temps an bɛ ka dɛmɛbagaw ɲini an yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ n'o ye recherche de partenariat ye an ni tɔn wɛrɛw bɛ se ka jɛ cogo min na an ni hali faamasow bɛ se ka jɛ cogo min na ka vraiment coalition ka hakilina Mali kura sira kan o bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na donc an b'o baaraw la donc o tɛmɛnen kɔfɛ ɲina an ye an jigi da centre de dayɛlɛli kan donc an bɛ fɛ ka école ta in yɛrɛ kɔnɔna la ka centre dɔ dayɛlɛ coalition tɔgɔ la ka kɛ kalanbulon ye waati bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw bɛ se ka na baara dɔ kalan ɲɛɲini a kɔnɔ cogo min na donc o y'an ka don nataw hakilinaw ye donc sisan an bɛ k'an labɛn ka taa Siyama kɛnɛ kan foire dɔ bɛna kɛ novembre kalosa in yɛrɛ la donc an bɛ k'an ka tɔndenw labɛn an ka seko ni an ka dɔnko an ye an ka denmisɛnninw dege mun na an ye baara minnu kɛ an ka tɔn kɔnɔ an bɛ wele bila tɔn bɛɛ ma bɛɛ ka bɔ ka na n'i ka kɛtaw ye an ka yɛrɛ jɛma la k'a dɔn coalition kɔnɔ an ka taabolo ye min ye an b'a fɔ cogo min na a b'an fɛ ten an bɛ k'a lawaleya ten donc sisan yanni san yɛlɛma in cɛ o de y'an ka projet ye donc tɔn dɔw ka laɲiniw b'an bolo ka taa dɛmɛ sira kan musow minnu bɛ jagomisɛnninw kɛ donc olu dossiers fana bɛn kɛra o kan donc an bɛ fɛ ka yanni ka san kun cɛ ka olu baaraw bɛɛ dafa ka sɔrɔ ka san datugu ni o ye inchallah non toujours an bɛ wele de bila tɔndenw ma an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ an k'an bolo kɛ ɲɔgɔn kan an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka hakiliw dafa an ka Mali kura baara sira kan a tɛ taa ni wulikajɔ mun kɔ an ka da an ka jamana ɲɛmaaw la vraiment an k'an ka fasow kumabɔ Mali bɛ janfa min kɔnɔ Mali bɛ jugu kɛlɛ min na vraiment kɛlɛ in bɛ se ka dadiya an na cogo min na an ka faso bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ o de y'an bɛɛ ka laɲini ye ni faso y'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ ko fasodenw y'u yɛrɛ sɔrɔ donc an ka n'o ye o baara la su ani tile
donc ka wele mada kɛ mɔgɔw ka da ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka an faso jɔ o y'an ka wele mada ye. Bien sûr ne ye coalition tɔgɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ coalition kɔrɔ ye de an ka fara ɲɔgɔn kan donc dayɛlɛlen no bɛɛ ye an ni jɛkuluw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ni dɛmɛɲɔgɔnw bɛ se ka jɛ cogo min na n'o ye partenariat ye an ni fɛn fɛn ka hakilinaw ye kelen ye. Coalition in kɔnɔ an y'a fanga sinsin baara kalan ni baara dege de kan donc o kalanbulon de b'an bolo an ye kalan minnu ɲɛ yira tɔndenw na tɔndenw ye kalan minnu sɔrɔ ni u bɛ ka baaraw kɛ n'a ye donc tɔndenw ka na foire nin kɛnɛ kan foire nin ye yɛrɛ yira de don k'i yɛrɛ lakodɔn on va dire comme ça tɔn kɛnɛ dɔ de don a bɛ sigi je crois tile 10 ou tile 15 aéroport sera la FEBAC kɛnɛ kan. Donc tubabukan de don a bɛ fɔ ko salon international de l'artisanat du Mali donc seko ni dɔnko kɛnɛ de don donc an fana b'a bisigi an bɛ baara min na o fana ye an ka seko n'an ka dɔnko ye donc an ka tɔndenw bɛɛ ka na n'i ka seko n'i ka dɔnko ye an yɛrɛ fana ye labɛn mun kɛ ni an ka kalanbulon ye an fana bɛ bɔ ne o jira mɔgɔw la donc an ta tɛ an bɛna jago kɛ non an ta ye de ka an yira mɔgɔw la an b'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten. Minisiriso min ka taa ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya nasiraw ma u ye boloci dɔ bila sen kan boloci min ni a bɛ tali kɛ wolonugu bon o banna olu la o boloci a kɛnɛ ka ɲi min y'an ka minisiri kolonɛli Asan Bajalo Ture ale ye laseli kɛ ka fara u ka dɛmɛba jɛkulu kan ani denmansa minnu bɛ yen n'olu den ye boloci sɔrɔ a seereya minnu sɔrɔla o kɛnɛ ka ɲi olu filɛ nin boloci kɛ ka a nafa ka bon denmisɛnnin ma a ka ɲi fɛnɛ anw yɛrɛ kun bɛ ka ɲɛɲini kɛ walasa an ka se ka ni vaccin kɛ an denw na parce que bana min don ala kan kisi bana ɲuman tɛ ne de dosi fɔlɔ sɔrɔ a diya n ye kosɛbɛ. Wolonugu dabo bana ye gɛlɛyaba ye kɛnɛyako la an ka jamana ɲɛmaw n'u dɛmɛbagaw b'a fɛ k'a kɛlɛ pewu ka bɔ Mali kɔnɔ o de la a kunbɛnni boloci donnen filɛ an ka laadala bolociw la kɛnɛyaso bɛɛ la. N'i taara an ka dɔgɔtɔrɔso la boloci bɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ boloci sɔrɔ k'a kɛ yen nɔ o bɛ se ka yaala ka taa yɔrɔw la k'a kɛ hali yɔrɔ min fɛnɛ na gɛlɛya bɛ yen nɔ fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ boloci bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na musakaba de dontɔ don nin na walasa ka musow boloci a la gɛlɛma yɔrɔ ye min ye an ka ɲɔgɔn lamɛn mɔgɔw b'a fɔ ni boloci ninnu bɛ kɛ walasa muso minnu kana den sɔrɔ ka denko bɛ bali o de la seereyala la muso dɔ yirala la yan nɔ min delila ka boloci alhamdulilayi a den filɛ ne a sen kan bi a ma foyi tiɲɛ ye bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye. Ko ba ye mi bɛna mogo tiaman kisi na bana ma Mali la ani dien kɔnɔ. Sin mi bɛ muso e musomani o kisi cancer ma. Ka fara Mali ka boloci program kana o yeko bade ye ne ka lasigi denya la Mali kɔnɔ. Ɲɛfɔliw ni lafaamuyali ɲɔgɔnlanw kɔfɛ koba wɛrɛ min bɔra kɛnɛ in kɔnɔ o kɛra Bulukasɔnmugu kɛnɛyaso lakurayalen dayɛlɛli ani bolimafɛnw dili ye boloci in sabatiko ɲuman kama. Wolonugu dabo bana kunbɛnni boloci bi kɛ npogotiginin na kabi a san 10 o de b'a kisi k'a taga bana kofɔlen in ma wa a tɛ kɔlɔlɔ foyi lase a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kɛnɛya tigilamaaw ka fɔ. San o san Octobre kalo tile 31 o ye duguba tɔgɔla don ye an ka jamana in kɔnɔna na o ye dugubaw olu bɛ se ka sanuya ka jɛya ka jɔ ni ka cɛ ɲɛ cogo min na o lajɛrɛba o kɛra nin dɔgɔkun kɔnɔna na seerela min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin o ye Octobre kalo tile 31 ye san o san ni o don sera kɛnɛw ni ɲɛnajɛw bɛ sigi walasa ka maaw hakili jigi nin don in nafa la ɲinan ta bɛ ka kɛ hakilina min kɔnɔ o de ye denmisɛnw jɔyɔrɔ bonyali ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛli la. Conférencew bɛ yen thème caman bɛ yen pour ka denmisɛnninw jeunesse ladɔnniya an bɛ se ka jamana yɛrɛ basigi cogo min na baarako la i n'a fɔ changement climatique la ani fɛn o fɛn bɛ kɛla ka se ka kangariw dɔw ye ka kunnafoniw d'u ma pour que u bɛ se ka baara in faamuya. Mairie délégation spéciale de kun ye ni kɛnɛ in ma welelenw ye ka da u jɔyɔrɔ bonya kan duguba saniya baaraw la. Développement yɛrɛ bɛ daminɛ mairie de la tɔw bɛ na k'u dɛmɛ de anw ye service technique ye an ta ye appui conseil mais ni maire y'u jɔ jɔyɔrɔ la a bɛ ɲɛ mais ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'a kɛ olu kɔni m'u jɔ jɔyɔrɔ la ka baara kɛli la a tɛ ɲɛ et c'est pourquoi bi
an y'u wele ka na kɛ invité d'honneur ye pour que u bɛ ka baara min kɛ k'u féliciter a la u ka dɔ fara a kan et puis mɔgɔ wɛrɛw k'a ye u ka se k'u ladege. Duguba tɔgɔla dɔw diɲɛ kɔnɔ o sigira sen kan diɲɛ keleyantɔnba fɛ a laɲini ye ka duguba nafaw jira ni o ye a hɛrɛw ni a ɲɛtasiraw ye jamana kɔnɔ. An balimaw nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna ka lase aw ma balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ k'a sɔrɔ jɛ ka baara don an cɛ ka kulomajɔ la kɛtɔ bɛ nin kan sɔli ala Muhamɛdi.